Ambalma woni nyankuma abalamso Madame Cissé Mata Sissoko ano batantira kabo Atlanta, États-Unis. Biye jeudi do en juin kalot le mois ane wulunvla 27 juin 2020. Ka malien be fo mali kono ani mali koka. Aywa ambe nga kuma o meduguma ko etoko de mo be kan négociation ke ibika katakalila. Ayi négociation be ke atacho de la. So comme aba signer de wa abta so de wa ou abta ORTM la ka cité en kamodima. Mais tabi fait ka fo malien ni Mali bien sans joli Mali yaka indépendance ta sans jumɛn de aw de la ka ko communauté internationale nana Mali bonogola ayandenw bali ka fa ataranandenw ye école la ayanga kare udla aye fossé datugo aye banabato kenewa aye munde nye Mali la minte malien yere nkoramso amnata dramane ya fa ka video do la ko u y'an siri ni juru dɔ ye u ɲɛ b'a la diɲɛ bɛɛ bɛ kan ka wuli ka juru in foni o jatigɛ b'u la u bɛ fɛ ka mɔgɔw garder pouvoir la mɔgɔ minnu bɛ se k'u manipuler k'u hakili ɲagami anw dun b'a dɔn anw de b'u ka duguw la an n'u bɛ kuma an teriw de don an b'a bɛɛ faamuya k'a fɔ mɔgɔ kelen ni fila ka kuma o tɛ foyi ɲɛ anw ka jamana jɔli la et puis ko américain ka ambassadeur bɔra k'a fɔ ko fanga kana ta ni fanga ye anw tɛ kan ka ta ni fanga ye coup d'état tɛ o anw tɛ militaire ye anw ye civil de malien minnu ko élection suɛna ko jamana halakira ko jamana bina ko sɔrɔsiw ka wari duna ko ye wari détourné o malien de willa k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa min kun sigira fa filanan u ye élection suɲɛ k'an ma sɔn o ma an ma sɔn élection législative ma cour constitutionnelle ye décision min an ma sɔn o ma donc an bɛ fɛ ka système de changer i bɛ ka kunkolo tɛ foyi tɛ décision ye min ye ka i bɛ ka démission demander parce que ale ka vision de tɛ anw arranger a kunkolo zɛbɛn yɛrɛ tɛ a kunkolo sani a tɛ foyi ɲa ou bien foyi tiɲɛ ye mais hakilina min b'a kunna o min man o de la an ka démission rendu o de la an bɛ fɛ ka bɛɛ hakili sigi k'a fɔ an ka kɛlɛ in mɔgɔ o mɔgɔ ko i b'a la condition kelen de kama o ye i bɛ ka démission ye i b'a la fɛn kelen de kama ka Mali kura sigi Mali min an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka taa ni tiɲɛ sira ye o de la anw hakili sigilen don ni mɔgɔ mɔgɔ donna na ni k'i bɛ bɔ a la ni kan wɛrɛ ye i tɛ anw ka kɛlɛ de la sinon anw ka kɛlɛ tɛ jɔ anw ka kɛlɛ bɛ continuer ka fɛn kelen de ɲini la démission du président de la République. Et on est clair là-dessus. Si la communauté internationale veut aider le Mali, la communauté internationale n'a qu'à libérer le Mali, à libérer le Nord, à influencer les décisions au niveau de l'ONU pour que djihadistes kana artificiellement au coup gérer. Mais on a politique interne, oui, Malien ça c'est la parole du peuple. Malien de on est mi me jamana joli quoi o de la me faka fo you no not lutte continue mɔgɔ ki banga kelela kan kelen de kama wa ma donna na i bɔra la kan wɛrɛ la anw fana de tɛ e kɔ fo diɲɛ ka wuli jusqu'à la fin de l'humanité an ne tɛ taa sira kelen kan parce que anw fɛ i bɛ jamana halakibaw la i bɛ jamana cibaw la i bɛ jamana ɲagamikɛlaw la o de la an bɛ fɛ ka clarifier bɛɛ ye malien de la diaspora Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw bɛɛ b'a dɔn an ka objectif ye min ye Mali kura min kan ka jɔ sira kura min kan ka ta o bɛ kɛ fɛn kelen de la après la démission du président o de la an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i hakili sigi comme ŋɔmi yirana mɔne anw ka lutte bɛ continuer mais tɔ bɛ kan ka sira communauté internationale min ɲɛ olu t'a dɔn k'aw bɛ yɛrɛ mɔgɔ kelen ni kuma bɛ taa phrase fila ni saba fɔ u b'u hakili ɲagami courant que communauté internationale bɛ aw dɛmɛ o tɛ se ka aw dɛmɛ ni foyi ye aw de la ka dugu jumɛn ko communauté internationale y'o développer aw de la ka dugu jumɛn ko communauté internationale y'o libérer mɔgɔ si au contraire u taara mɔgɔ mɔgɔ ka dugu la u y'o halaki de donc anw ka problème yɛrɛ ye min ye u b'an bara min na o de man d'an ye fana an bɛ fɛ k'u gɛn olu bɛ fɛ ka mɔgɔ de sigi min u bɛ se ka min manipuler o dun tɛ k'an ka dugu la o de la hali sisan la lutte continue a y'aw cɛsiri an ka démission min an y'a demandé min ye président ka tagali o de ye daminɛ o de ye laban ye merci beaucoup et la lutte continue